Assalamualaikum an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen an b'aw fo k'aw ni sɔgɔma dakuruɲɛ kelen aw salamu alaikum an sira yɛrɛ la ala ka tile ban n'a hɛrɛ caya ayiwa ni ne mɛtiri badini ye n nani bɛ ni ala tɔgɔ ye min ka bon kosɛbɛ ni i b'a baara sanga ni wagati bɛɛ i bɛ wari sɔrɔ mais n'i y'a baara dabila bɛɛ wari fana sɔrɔ bɛ lɔ inshallah yani n bɛ don ala tɔgɔ ni ɲɛfɔli la n b'a ɲini aw fɛ aw ka abonné an ka chaîne kan n'aw abonné na kana ɲina dɛ a ye notification appuyer pour que n'aw ye ala tɔgɔ bila aw ka an ka video sɔrɔ hali n'a y'a sɔrɔ aw connecté tɛ n'aw connecté ra dɔrɔn a b'a sɔrɔ o video b'aw ɲɛ a kana ɲina a y'a partager walasa an balima minnu bɛ yen n'o t'an ka groupe ko kalama an ka page ni kalama u ka bɔ a kalama u ka se k'an ka ala tɔgɔw ta k'u yɛrɛ nafa n'a ye o ma tɛmɛlen kɔfɛ ni baara in bɛ kɛ cogo jumɛn nasi bɔ t'a ra sɛbɛnden bɔ t'a ra i bɛ nɛgɛ walaka ɲini dɔrɔn i bɛna ka waati min ci a kan komi ɲɛ b'a ra cogo min na i b'i ka laɲini don a cɛ ma mais a bɛ wariko dama de kan a tɛ ko wɛrɛ kɛ o kɔ i bɛna sɔrɔ ka wurudi daminɛ sufɛ lon bɛɛ sufɛ i bɛ wurudili kɛ cogo jumɛn i bɛ ya gaharu maliki yomi dina ya gahar maliki yomi dina siɲɛ 547 o ye sufɛla ye n'i ye fajiri seli ka ban tuma min na i bɛ wurudi min kɛ o ye nin ye ya gaharu ahalila ihulila ilila ilahu ya gaharu ahalila ihulila ilila ilahu i b'o fana wurudi fajiri seli kɔfɛ 547 siɲɛ 3 sufɛta fana o kelen don i b'a wurudi 547 siɲɛ 3 sɔgɔma ta ni i b'o fana wurudi fajiri seli kɔfɛ 547 sigiyɔrɔma 3 a ka ca Alahu Taala fɛ i k'a baara lon min na i tɛ tile fiyewu fɛn fɛn 2000 3000 i b'o sɔrɔ a wari kɔni tɛ caya mais i tigɛ tɛ ja k'a fɔ ko dugu gɛra ka taa dugu wɛrɛ gbɛ ka taa su ko ka dugu wɛrɛ gɛ e ma 2000 3000 1000 minɛ i tigɛ kɔnɔ a ye nkalon don fo n'i ye ala tɔgɔ bila tuma min na mais ala tɔgɔ ni a tɛ fɛ min ma n'i y'a bila dɔrɔn a banna sɔrɔ fana bɛ lɔ o waati la mais n'i kɔni b'a kan badabada i kɔni tigɛ tɛ ja tuma si i bɛ wari kɔni sɔrɔ sanga ni wagati bɛɛ n y'a di an wa ni ala min ye n y'a ɲini ala ba fɛ ala ka barika don a kɛbagaw fɛ ala ka farifoni di aw salamu alaikum